Général à la cachemire. Bah, à la cachemire. Un union serait bi jeunesse ka invitation. Après Maliko jeunesse a invité. Nebina kuma directeur tola ya. Directeur tola me foli kawi. La fois invitation yi ani wati chogo. Abena ni jigisigi damadoy. Jigisigi follow mi jeunesse yang invité ka jira ko biye dombaye ambi kalu bayna no sungalo yi islamo ka sungalo ni chrétien ka sungalo bena malien be ka sungalo do ko ngana ko ga do ke anyere yi ka do ke jamana yi ka do ke farafina yi o ba njigisi o ba jira ka fo la relève est assurée. Au cours de quand il y a 10 ans, que vous êtes prêts à continuer. Et ça nous rassure au niveau du directoire. Digisigi Flana, parti d'Amenekouman il y a 10 ans, je crois en 2014. On est à Foyango par nous, par nous, nous pouvons, par nous, nous pouvons. On irait Kolola, on irait Kolola, on y fois en 2014. Digisigi mais bi ni jamana tableau bi ka transition tableau bi ni par nous pouvons te Barkan Geni oui par nous pouvons Takuba Geni oui par nous pouvons Minusma Geni oui par nous pouvons an ya foya kini mogo tigere yere la doro joro bi doya ibi ko ke ika day yere la ika dala ki yere kulu la ibese aye si créé la odeka ama ban folo de do wara bi sira la kana bientôt ami so ko kibara me ala timo fana bi fara aye sika pour que fara fina ka yira anga discours la andi la ka fo anya fo ya en depuis 2014 amba la ka kuma fo anya fo ya ngoni jamana ni fara fina bi bo nga be damine malbe la ya anya fo ka tla ka dalu ya difana malien yere kechugo ani anga histoire la anga président yi comme nous ke ka tuku ñogona anyu lu fo pour nous rappeler à l'époque mi se ga damadoninga c'est très important et ibada mene murubutle la murubu ni tobu kera tukumna par rapport à l'indépendance ambo kala et muro taramge musa nani ni utarabul mi tera fo ko ga démocratie ke président kelindoro de ya jabi le Moussa Traoré wila a ko ko démocratie tɛ ka kɛ bloki bani kanba ye k'a don an kana diyagoya la Moussa Traoré taara jɔni nana Alpha tɛ Alpha tile la Chirac de tun ye Faransi président ye don dɔ la dɔrɔn Chirac y'a ka avion ta a taara Faransi a taara Dakar ko an ka président bɛɛ k'a kunbɛ ye président kelen dɔrɔn de ma taa o ye Alpha de ye Alpha bɔra ye jɔni nana ATT o ka fanga ni Sarkozy ta bɛnna Sarkozy ye papier dɔ di farafin jamana bɛɛ ma ko bɛɛ ka signé ko n'i ka mɔgɔ bɛ en situation irrégulière en France k'i yɛrɛ mɔgɔ bila ka taa i yɛrɛ de b'i ka policiers bila ka taa ta an ka farafin jamana in bɛɛ a signé fo maa kelen ATT an b'an jɔ ye ko dɔw kɛ olu kɔfɛ an t'an da dɔw la bi sunkalo yɛrɛ kama mɔgɔ dɔw nana olu ye ko dɔw kɛ an fɛ u t'an ka tabiya o de kama transition in b'a la ka baara min kɛ sisan o y'an ka jamana taabolo de ye o y'an ka vision de ye farafina bɔ nɔgɔ la ten de Mali bi bɔ nɔgɔ la ten de tout ce qui se passe actuellement c'est des choses que nous avons prédit et c'est des choses qui vont libérer le Mali et c'est comme ça que l'Afrique va se libérer fura foyi t'a la il y a une révolution qui est en cours nous sommes l'épicentre a bi munumunu anw de da la fo an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la donc a diyara an ye bi aw k'an wele an ka na ka na o fɛn kɛ an ka o kuma segi mɔgɔw hakili la 2018 an y'a fɔ ko il faut organiser un dialogue national de refondation les assises nationales qu'on a tenues sur la transition on l'avait déjà demandé dugutigiw ka segi an y'a fɔ ko de ye ka fanga segi so ye ka fanga segi so b'a fɔ ko démocratie ye fanga segi so an y'a fɔ ko démocratie ti fanga segi so ye fanga segi so ka fanga di dugutigiw ma parce que an ka jamana tiɲɛna ten de anglais ka colonisation na u ye mɔgɔw t'u cogo la k'u mara tubabuw ka colonisation n'o ye français ka colonisation ye
u nana u y'an ka système bɛɛ désorganisé ka sɔrɔ ka fɛn dɔ bila nɔ na a ti marché on a dit que n'an bɛ fɛ an ka jamana ka taa fo an ka fanga segin an ka dugutigiw ma transition b'a la k'o de kɛ donc ne fɛ transition in b'a la ka anw ye fɛn caman fɔ transition b'a la k'o de kɛ o de kama anw wasalen don bi transition ka baara la anw nisɔndiyalen don parce que transition anw ye laɲini min kɛ anw ma se k'a kɛ transition de b'a la k'a kɛ donc o de kama an bɛ transition accompagner et Daffé y'a fɔ sisan que nous sommes en parfaite harmonie avec cette transition anw ye fɛn fɛn fɔ n ko de ka ɲi jamana ma o baara de b'a la ka kɛ o de kama an wasalen don bi o de kama n ko wasako fila aw y'an wele a diyara n ye o y'a jira que vous êtes prêts pour continuer deuxièmement o kɔrɔ ye ko an ye fɛn min ye a bɛ n'a fɔ ko tilennen don parce que an bɛ baara la n'i y'a ye bi maliyɛn bɛɛ wasalen don sinon gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ mais maliyɛn t'a la ka kuma n'i y'a ye maliyɛn ti kuma o kɔrɔ ye ko b'a la ka taa sira min fɛ o de ka di maliyɛn ye an b'o sira de kan donc an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in basigi ala k'an ka jamana segin an ma ala k'an ka jamana in kɛ an ta ye conviction kelen de bɛ anw na jamana in bɛ ja fura foyi t'a la an bɛ sira min kan n'an kɔntira jamana in bɛ jira ja fura foyi de t'a la donc an bɛ dugawu kɛ jamanadenw ka bɛn a ko b'o de bolo n'an bɛnna dɔrɔn an bɛ taa AES farala an kan an taara Kidal ko caman kɛra mɔgɔ t'an ɲɛ bilen an yɛrɛ de b'a la k'an ka kɛlɛ kɛ n'i yɛrɛ y'i ka kɛlɛ kɛ i tɛ maa wele bilen mais fɔlɔ an ka kɛlɛ tun bɛ mɔgɔw de bolo n'olu taara dɔrɔn an bɛ dɛsɛ tuguni mais bi an ka kɛlɛ kun b'an yɛrɛ de bolo an yɛrɛ de b'an ka kɛlɛ kɛ n'i y'an ka sɔrɔdasiw lajɛ bi tulonkɛ kuma tɛ monter en puissance c'est très clair bɛɛ ɲɛ b'a la marifa ko la kɛlɛ yɛrɛ degeli la dutu foyi t'a la fura foyi t'a la an bɛ se kɛlɛ la an b'a ɲɛɲini an b'a ɲɛdɔn an yɛrɛ de b'a la k'a kɛ donc o kɔrɔ ye ko stabilité bɛna jamana kɔnɔ wajibi la suburusow bɛ yen hali bi olu bɛ mɛn hali dɔɔni mais nin bɛɛ bɛ ban jamana in bɛ basigi n'i y'a jateminɛ nafolo bɛ jamana kɔnɔ wari bɛ yan fɛn caman bɛ jamana in kɔnɔ mais a kun bɛna kumaniya ma an ka jamana kun bɛna jigin dingɛ min yɛrɛ kɔnɔ ne yɛrɛ t'a dɔn an bɛ bɔ a la cogo o cogo ala de farala an kan ɔ n'ala farala an kan an yɛrɛ fana k'an yɛrɛ dɛmɛ dɛ donc an bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ an ka bɛn n'an bɛnna an bɛ taa mais n'an ma bɛn a tɛ ɲɛnabɔ dɛ donc on demande à tout un chacun de faire beaucoup d'efforts qu'on se réunisse qu'on se mette ensemble et qu'on travaille à construire ce pays là et c'est votre chance les jeunes abina jaka jamana in abi jabulu ko sɛbɛ nous on va accompagner mais jamana in bi ja dutu t'a la dɛ ça je vous le dis très sincèrement il n'y a aucun doute là-dessus n'i y'a élément lajɛ dɔrɔn i b'a ye u bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ an yɛrɛ seko tɛ i b'a fɔ ko ala ko a bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔɔni kibaruya duman dɔ bɛ sɔn ka bɔ tile fila in na ka fara nin bɛɛ kan o kɔrɔ ye ko an bɛna an yɛrɛ ta farafinna n'an y'an yɛrɛ ta farafinna dɔrɔn an bɛ taa mais tant qu'an m'an yɛrɛ ta k'an ka avenir ta k'an ka jamana ta k'an ka denmisɛnninw ka kalan ta k'an ka fɛn bɛɛ ta k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma k'olu k'a k'an place la an tɛ se k'an sago sɔrɔ o kɔnɔ cogo si la mais an bɛ sira min kan sisan ne hakili alhamdulilayi donc o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ a ye k'a fɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi a diyara n ye ka dugawu kɛ jamana in ye ka dugawu kɛ jamanadenw ye ka dugawu kɛ farafinna ye parce que an ni mɔgɔw de sigilen don olu y'an sigiɲɔgɔn ye n'a ma ɲɛ ye a ti ɲɛ yan n'a ma ɲɛ ye a ti ɲɛ ye donc ka dugawu kɛ an sigiɲɔgɔn ye ka dugawu kɛ farafinna bɛɛ ye ala ka farafinna segin farafinw ma ala k'an ka jamana segin an ma ala k'a to an ka se an ka jamanaw kɔrɔ k'u ta ka kɛ an sago ye o de tun bɛ ne bolo ka fɔ a ye hakɛto b'a la salila mahamadu